We have worked very hard to secure a better future for our people and our planet. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka se ka bɛnkan dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin énergie fossile ma. Sultan Al-Jabbar ye waleya mun kɔkɔrɔma don ka tɛgɛrɛ fɔ kɛ Emirats COP 28nan ɲɛmɔgɔ mun ni ɲininkali gɛlɛnw kun sigilen don a la ka sababu kɛ a ye sira mun ta ka ɲɛsin arabu jamanaw ka tajikow kan ACNOC. For the first time in 30 years, nin waleya in tali nin y'a san 30 de kɔfɛ ye COP sera ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin énergie fossile ma. Falajɛla tileyatɔnba ka ciladen wakati yelema kan wopke orchestra ye tɛgɛrɛ fɔ kɛ ka ɲɛsin waleya mun ma. Gafe mun kɔni bilala sen kan ni a ma kɛ ka sɔrɔ jamana 100 ani jamana 94 sen bɛ mun na ani falajɛla tileyatɔnba mun y'a lase k'a fɔ ko fɛn bɛɛ tɛna kɛ i b'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ni jɛkulu in tɛgɛkɔrɔta mɔgɔ caman fana ye waleya mun tiɲɛtigiya. K'u tɛ wele bila ka ɲɛsin énergie fossile bilali ma i b'a fɔ a fɔra cogo min na teliyala. Waleya mun n'a bɛ kumasoli di jamana 100 ɲɔgɔnna ma minnu tun bɛ ka a fɔ k'a ka kɛ. O y'a fara ka fana k'a fɔ ko gɛlɛya bɛna se jamanaw ma, jamana minnu bɛ ka taa fɛ halisa k'u ka hydrocarbure mun b'u bolo ka baara kɛ n'o ye. Kunkɔrɔta min kɔni sɔrɔla ko in na bakuruba la, jamana minnu kun kumansulen don bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara kɔgɔji sanfɛla kan. Waleya min y'a to a yirala k'a fɔ ko ka sariyakisɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin fossile ma. We were working hard to coordinate the 39 small island states. A y'an sen ta siɲɛ kelen walasa ka se ka nin ko in kɛlɛ. Nga yɛlɛma min bɛna don a la taalen ɲɛfɛ an mago bɛ o de la. Il Somaw lasigiden dɔ An Rasuman ni dugumisɛn caman minnu bɛ baji kɔnɔna la olu ka jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔ don Oasis. Kalatalaw kɔni wulila k'u jɔ ka tɛgɛrɛ fɔ kɛ wagati jan kɔnɔ. Brésil jamana y'a yira k'a fɔ ko se bɛ jamana minnu ye bɛ se ka waleya kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ka ɲɛsin se tɛ jamana minnu ye walasa olu fana bɛ se ka kuran sɔrɔli tile fɛ waleya ka taa kuran sɔrɔli siraw fɛ minnu bɛ se ka sanni feere ni sɔrɔ lakɔkɔ.